Biye araba ye utikalo kile 30 samba fila ani 27 aw bisimilai mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna sɔrɔ ani nafolo ko ɲɛma minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan n'u daga yɔrɔ bɛnnen no brigade nationale ma a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ɲagini kɛ ka Bakari Togola ani maa 5 ɲɔgɔn kɔ k'olu lasago k'u bila bɛrɛ la ɲagini yɛrɛ kunba yɛrɛ kɔni ye min a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ tɔgɔ yela yuruku dɔw la ani fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko jamana sɔrɔ ko olu yɛrɛ tɔgɔ yela o yuruku dɔw la. Mamutu Toure di Bavier Fema Futi ɲɛmaya o yɛrɛ tala k'a di ale ma ni a bɛna san 4 baaraɲɔgɔnya ko o yɛrɛ kɛ Fema Futi kɔnɔna na. Kono tarata don utikalo kile 29 samba fila ani 27 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ne tigɛ da banbagaci ninnu kan banbagaci minnu ni u yɛrɛ kɔni yɔrɔ kuma jan kosɛbɛ ani Fisla Kidalikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛnni kɛ ani ka bingani wale cɛjugu kɛ ka ɲɛsin duguden ninnu ma ani fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko fanga tigilamɔgɔw ka pɔsi u yɛrɛ tun bɛ fɛ ka fɛn cɛjugu dɔw boloda ka ɲɛsin olu kun kan. Alsa an bɛ to kɔrɔnfɛ kibaru la kɛlɛkɛcɛw a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni dankarili kɛ kosɛbɛ banbagaci ninnu na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna nin na Adu Jalo ni ale yɛrɛ kɔni banbagaciw ka mɔgɔ dɔnnenba ye a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini ko k'a sababu kɛ ko ale yɛrɛ kɔni sennɔ dɔ ye la fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko OBC min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ u tɛ kalo tile 18 tɛmɛnen na ko ale yɛrɛ sen dɔɔni bɔ o ko in na. An bɛ taa bananba kɛnɛkɛrɛnnenya la Fanibugukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ banbagaci dɔw olu yɛrɛ kɔni minɛna minnu yɛrɛ kɔni n'u tun bɛ moto la ni a kɛla tɛnɛndon utikalo tile 18 san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 20 waati kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ banbagaci ninnu k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa bagan minnu m'u bolo k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa olu ka baloli o ɲinini na ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɛgɛ minɛ ka to o dɔɔni fɛnɛ minɛ ba la walasa u bɛ se k'u ka baloli ko ɲɛnabɔ cogoya min na an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in suma. Karti biométrique ni ale bugunatigɛ sɛbɛ a yirala k'a fɔ ko fɛrɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔla ale la kosɛbɛ ka sabu kɛ o yɛrɛ ko kun kɛnen no ka dugudenw kamana gan ni erreur kun bɛ i ta la i kun bɛ se ka kalo ani tile joli k'o kɛ a kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma se k'i ka baaraw ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko fɛrɛ o sɔrɔla o la min yɛrɛ kɔni bɛ se ka to i bɛ se k'i ka carte biométrique ko o erreur olu corriger ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye jamana kɔnɔdenw ma. Kunnafoni kuncɛla kunu tarata don utikalo tile 29 san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ mugucikaw ani tasuma mɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Libreville dugu kɔnɔ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko kalataw tɛmɛnen kɔfɛ Ali Gombo ko ale yɛrɛ kɔni ye sebaya sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalata fili la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka u ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni dusukun kabakabala kosɛbɛ ka na ni mankan caman ye u ka dugu kɔnɔna na. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn k'i ka feerefɛnw lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniyaw duguma i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.